Dɔnkibaaru lamɛnbaaw aw ni sɔgɔma. Bi araba avril kalo tile 20 san 2022 ka bɛn kebe ma sɛnɛfɔ jace la. Nin bɛna kɛ kunnafoni ye ka lase aw ma aw balimakɛ n'aw denkɛ Abudu Sanogo fɛ Dolo karamɔgɔ Karim Sanogo tɔgɔ la. Ka jira aw la k'a fɔ bi ciw cayala horoscope ma se ka programme. O bɛna kɛ sabu ye aw tɛna horoscope sɔrɔ bi araba in na. Ko ka o faamuyali ko ɲuman ni o hakɛto ɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ. Kɛrɛnkɛrɛnyana ko ka ci adresse YouTube filɛbaw, Facebook filɛbaw ma, yɔrɔ jan fara yɔrɔ suru kan, jamana kɔnɔna fara jamana kɔkanna kan. Fo ka se kanuɲɔgɔnw ma minnu ye groupe créer an ka kunnafoniw kama. Aw ka da la k'a fɔ a ma kɛ ni baasi ba wɛrɛ ye, ciw de cayala. O hukumu kɔnɔ horoscope tɛna se ka sɔrɔ bi. Faamuyali ko ɲuman bɛ ɲini aw fɛ kunnafoniw na. O la aw k'an bɛn don nataw la ni Ala sɔnna.